Mali kunnafoni lajɛbagaw an b'aw fo danti foli min na bi an ka émission mandi sanfɛ n'o ye baro kɛnɛ baro kɛnɛ émission ye min labɛnnen don Mali kunnafoni fɛ walasa k'aw ladɔnniya aw ka artistes ka vie la an'u ka carrière musicale o hokumu kɔnɔna na an ka wele sera belebelew ka belebele ma bɛɛ bɛ mɔgɔ min dɔn Mali musique kɔnɔna na a tɔgɔ fɔra o a tɔgɔ ma fɔ n'i ko belebelew ka belebele kɔni bɛɛ b'a dɔn k'an kan bɛ la diva de la musique malienne Oumou Sangaré Oumou Sangaré de b'an bolo yan bi a ye question caman poser an bɛna o question tɛŋu a la a jaabi bɛna sɔrɔ a la a bɛna faamuyali caman bɛna sɔrɔ a la a y'an suit dɔrɔn an la nse i nana an ka plateau kan o diyara n ye kosɛbɛ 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 surtout baaraw ka ca sisan fiwaw bɛ sen na tanti Oumou baara muso ka baara tɛ caya denw ma quoi o diyara n ye kosɛbɛ et tu n'es plus national, tu es international. N'est-ce pas? Qu'est-ce que ça fait d'être toi? Bon, qu'est-ce que ça fait? Ça fait plaisir. Ça fait vraiment plaisir. Oui. Diana tige bara o bara ni ake ni nafa sɔrɔ a la i ka jamana i ka du ka nafa sɔrɔ a la i ka jamana ka nafa sɔrɔ a la a bɛ se ka plaisir dɔrɔn de s'i ma diɲɛ na. Donc, ça fait plaisir. Ça fait beaucoup plaisir. C'est le plaisir. résultat de travail dur. Un travail très dur. Mais en fait, c'est le travail qui est ton secret, quoi. Tout à fait. Seulement, c'est que le travail. Les cas secret flatembulu, ni barate. Baradro. Donc, du coup, nous avons fait que tantembulu. Quoi. Donc mais c'est naturel. J'ai ma maman qui me dit des fois Aïda so kana Bobby voilà ça c'est qu'à reposer oui Oumou il vient second ni corolla il y a la nette c'est qu'à escalier flyer ni corolla il veut second elle s'inquiète déjà et pour moi donc du coup c'est naturel c'est plus fort que moi je ne peux rien contre ça. Je remercie le bon Dieu. Ayani santé mindian. Alibisa mais ala di deli dungo ala ka doni fara santé pour que je puisse continuer. Quand il y a nafa. Quand gadu nafa, ka jamana nafa. OK, ni bella jelibe barake malgré tout ça. Tanti Oumou Sangaré reste toujours en forme. Il te maintient, il faut y maintenir, tu es toujours en forme. Est-ce que au secret. Donc bara en forme. C'est comme tu fais le sport tous les jours. Parce que tu faut là, ni bara commencer à nous. Ne me boule kata furu de là. Ah bon? Si. Donc du coup, je suis tout le temps en mouvement. D'accord. Je pense que vous devez me finir maintenir quoi. Oui, santé là. D'accord. Et pour un rappel, combien d'albums as-tu sur le marché? Album de Bibolo Sugula Bi. Wow. Je ne sais pas tout. Vous savez, Nema album Chamambo. Oui, 5 extraordinaires albums. Non, une dizaine. Oui, une dizaine, mais il y avait 5, oui. Voilà. Il y avait 5 extraordinaires, comme le disent les gens. Maintenant, au Lukonana, il y a mis beaucoup de fait. Moroya. Donc, il y a il y a fait Nyani. Nini yara ni fora dron, moro beseka. Parce que Chama, ça a touché beaucoup au cœur des gens. C'est vrai. Donc, Chama, voilà. Aïe, wajulu minke. Vraiment, quoi. On me fait qu'adore, il y a inspiration sur le chukudi. Tu sais, Dondola, il y a des tours, le journal de Taka Kalankwa. Parce qu'il y a fait Nyani et donc il wasolo donc il korobade. Ah, ok. Wasolo ambada, wasolo. Ah, oui. Mais les journal de den fitini do aya yere faga nya continue kala dini parce que ay kono de ta bora bursu kono kana barake aka patron kono de dala donc a tise ka nya fo patron musoye a tise ka nya fo a tise ka segini kono bara eso aller solution mi préférée o ka yere faga mais j'ai pleuré comme un enfant ça dire ne dini kashika ka jijigina kosɛbɛ quoi o de la ne yɛrɛ faga ɲani da denina nya da ni deni ka dusukasi o de pousser ka yɛrɛ faga ɲani da munya c'est pousser fo ka ta yɛrɛ faga un enfant c'est parce qu'elle m'a assisté elle m'a
u t'a dɔn ni problème bi n'an kan an kan k'an gɛrɛ jɔnw na olu ka se ka kuma an fɛ k'an n'an hakili fara ɲɔgɔn kan an n'an hakili mɔgɔ ni hakili mana janya ɲɔgɔn na dɔrɔn a bɛ na ni tiɲɛni ye donc o ɲɔgɔn caman de bɛ kɛ adamadenya tagalan ye sɛgɛn ni ɲani ye donc n'i ma ɲani kun n'i ye solution nɔgɔmanin ta n'o kɛra yɛrɛ faga ye a ma nɔgɔn dɔɔnin o de la n y'a jugé nécessaire ka mɔgɔw sensibiliser diɲɛ bɛɛ hali président dalen b'a ka palais la problème de b'a da la milliardaire dalen kunkolo dalen b'a ka milliard ka diɲɛ min b'a da la a to an fantanniw kan donc diɲɛ yɛrɛ de ye problème ye a bɛ gérer ni hakili de an kana dusu ta k'a bila hakili ɲɛ ka mɔgɔw ladi o la ka mɔgɔw mémoire sɔn hakili la k'a fɔ ko yɛrɛ faga c'est pas la solution c'est pas la solution ko mana gɛlɛya cogo cogo i miiri fɛn dɔ la min bɛ se i den ou bien i fa ou bien i ba i miiri fɛn dɔ la min bɛ se k'a to tu peux tenir oui qui peut te maintenir en vie qui peut te maintenir en vie il faut i k'i miiri fɛn dɔ la o fɛn bɛɛ bɛ bolo awɔ a bɛ se ka k'i ba ye a bɛ se ka kɛ hali dɔgɔnin dɔ ye min ka di ye i b'i miiri ni ne ye n yɛrɛ faga sisan nin bɛ kɛ cogo di donc yɛrɛ faga c'est pas la solution ni kama n ye dɔnkili da yɛrɛ faga la d'accord o faamuyali sɔrɔla o la Fanu a y'a mɛn la diva malienne de b'an bolo yan bi restez connectés ne yɛrɛ de tun kan ka yɛrɛ faga o ne dara ne kan a ma da mɔgɔw kan Mali la dɛ o si la artiste kunda ayi a dan ye dɔrɔn k'a fɔ ko silamɛden hɔrɔnden ka nkalon dilan k'a bɛn a sen ma ka taa se porno tourne ma a dan y'o ye foyi tɛ kɛ diɲɛ na min ka jugu n'a ye min ka jugu n'a ye bilen donc mais ne y'a ye ni ne ye n yɛrɛ faga o ye ne bɛna kɛ jɔn na aw tɛ yan walahi ne bɛna kɛ jɔn na n ka di mɔgɔ minnu olu tɛ yan je t'assure ne bɛna kɛ jɔn na n den tɛ yan ne bɛna kɛ jɔn na n b'a kɛ n ba la non e t'i yɛrɛ faga ni ye tôt ou tard ala bɛ tiɲɛ dɔn ala bɛ tiɲɛ bɔ dɛmɛ donc que laisser au temps ce que le temps jugera quoi o de kɛla nin ye ala ka bɛɛ kisi galonjugu tɔɔrɔ ma sisan an b'a ye i b'i intéressé association féminine na kosɛbɛ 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 wa i ka dɔnkiliw fana na k'a daminɛ i ka album fɔlɔ la k'a bila sisan ta la laban na i b'i intéressé kosɛbɛ kosɛbɛ musow la a titre yɛrɛ caman ye musow i b'a sɔrɔ conseil caman b'a kɔnɔ musow ni denw munna i b'o fɛ min na n b'o kɛ n ka adamadenya daminɛ la n sɛgɛnna kosɛbɛ bon ne ka sɛgɛn kɔnɔ n y'a ye n ba sɛgɛnna quoi n ba de sɛgɛnna ne sɛgɛnna n ba de kɛrɛfɛ n y'a ye joona n fa ni n ba farala ɲɔgɔn na ka musow a sɛgɛnna donc du coup ni ne kun bɔra ka taa concert kɛ yɔrɔw la n bɛ dɔnkili da n bɛ essayer k'an yɛrɛ soulager mama bɛ voyage la ne concert ne bɛ taa worotilaw ni baptême ni dégulu la n bɛ dɔnkili da n bɛ essayer ka mama ka souffrance raconter n bɛ essayer k'a fɔ ne ba bɛ nin kɛ tan ne ba bɛ nin kɛ ne ba bɛ sɛgɛn na ne ba bɛ sɛgɛn na n'i y'o daminɛ dɔrɔn je vois devant moi toutes les femmes pleurent musow yɔrɔ musow de bɛ denguli yɔrɔ n ba bɛ yɔrɔ n b'a ye olu de bɛ kasi donc ne dun bɛ k'an yɛrɛ de ka histoire fɔ mais ne ɲɛ bɛ musow de la kasi la ne ko donc muso bɛɛ de bɛ sɛgɛn nin kɔnɔ tan quoi problème bɛ bɛɛ da la donc ne bɛ ka n ba de ta fɔ mais c'est valable pour tout le monde oui Umu Sangare ko dɔ kɛ o de la album fɔlɔ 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 bɔtɔ n y'a titre yɛrɛ kɛ musolu musolu pourquoi ka fiɲɛbɔda di musow ma ka dusu dɔw kɔnɔ u ka se ka fɛn kɛ u yɛrɛ ye ka maɲumako baara ka fisa ni maɲumako kan fɔ ye donc n ye dusu de don musow kɔnɔ album fɔlɔ la musow yo Mali kɔnɔ musow yo hali n'i kɛra sɛnɛkɛla ye i jija sɛnɛ nin na n'i kɛra polisi ye i jija baara la baara kɛ a kɛcogo ɲuman na faso ka da i la ka c'est-à-dire ka les faire confiance k'u ramener ka confiance don u ka danaya daw yɛrɛ la ka se ka daw yɛrɛ la u ka wuli k'u cɛsiri ka baara kɛ ka maɲumako baara kɛ o ka fisa ni maɲumako kan fɔ ye j'ai dit que maɲumako kan c'est pas la solution an ka wuli pour que
an ka se ka dɔ kɛ an yɛrɛ ye. D'accord. Fanu aye ni me kam manimatoko barake o kafsa ni manimatoko kan foye. Ça c'est le slogan de la diva malienne. Ça c'est vrai. Si ça amena c'est ika projet o la belebele ma. Anga foye belebele doye. Fiwa, Festival international du Wassoulou. C'est vrai. Si ama ani a 4e édition de Benatani. Takonanai. Donc, abena ke le du 9-10 avril. Wassoulou. Ambeta Wassoulou. Mais on me fait donner première édition qu'elle a la deuxième qu'elle a la troisième qu'elle 600 il est 4e édition donc le défi a été relevé. Quelle sera la particularité cette année? Du moins maintenant il ta boto là dans faraka boto là. Kobi awere beba kalama à cause de corona ne tout ta fait ka Kenya mais ala yi ministre dama ministre ni culture kadai. D'accord. Ntara kata ngomta bienvenue souhaité ayi. Nous et madame la ministre Kadiatou Konari. Ah ouais. Nous madame la ministre ayi ni ngako tola ko fiwa dati wakati jumengo madame la ministre ko fiwa te ni ngo corona bara moise. Akoko me okumata. Ambe se ka culture to itu da kasa. Vraiment. Ko te se ka ke ko ni ay bi jamana yere joleno joleno culture de culture kay wuli akana tout sauf culture kasa mais ni kuma énergie do donner umusangarila. Parce que c'est rare quand nous commençons mais anga autorité ou dade. Donc quand aya fo ay énergie de dinema donc basita la ni obora ereda on be wuli kan chesiri o de la antagara bon fiwa ere fana anana chugo mina parce que c'est important ko nya fo oui nina ya sangi bisaba ni koy ne sangari ne tourner dien kono ne be tourner munge na fara ko sangari bora tara tourner là c'est dans les festivals oui a bébé ke dien festival baw kono kadam ne Australie Japon Mexique Canada Amérique dien duguba be ko festival babe sangari senyele na festival kan chapeau vraiment c'est anga téléphone donc du coup ka sanji bisaba ko barala ima kilia ima nyabo barafe ima essayer ko la degi quelque part avec comme une douceur kono bien ni vraiment ala mi dan ki ka kilia quoi donc ni nana kan si ka miri wasolo jeune sirama ko ko festival ba be robe ko funa kera wasolo ko to tabarkala ne sigile entre kan no kono ya ay na le ne bolo bolanda ko tanti donc on ko on y va donc la antara kata festival ke expérience ni munum benela sangi bisabate tele bisabate kalo bisabate donc amana ke chugo ni expérience ni do to monto ma ko donc ne wolu munun to monto avec mes maigres moyens avec l'accompagnement de Mouromounou Beni, musique Kanumboula, naturellement. Même profiter ni rola ya kuchama fou. Wasolo ressortissant fait même malana forako tau. A bébé wuli kijo. Comme moi je veux vraiment maintenir un festival gratuit. On t'a fait un festival n'inquiète sarali. C'est qu'à quel coffre. Mais pour le moment c'est gratuit. À garder gratuite là. Parce que le but Cameroun la nyana drone parce que jamana berom nabi ça va pas donc nanye nyana jendo ka be mo jeli seguir la be mo akili la buru wana antara trebese do ka beze il est wasolonga ay nete wasolonga ide benzen minna benzen sida am tag bezen don du ka doni trebese abe corona la tunana abe ko chamante manka surtout na fora ko umusangare de bena plateau ska micro mne parce que na fora ko ibega jouer en ron dollar bete doide mais na fora ko ngata wasulu c'est gratuit bako bébé yele maize ayere plateau yere bébé tay obedia au bismillah wa place bambulo e fambe parce que yiri suma le bambulo fambe manguru yiri ju bele be fambe bébé ti fo yiri suma ko man fana be no campement culturel touristique o musangare o be no kuruka bo
an bɛɛ bɛ to ɲɔgɔn kan yen nɔ mɔgɔ si tɛ so kɔnɔ n'a ka d'an ye an bɛɛ bɛ to so kɔnɔ c'est la fête au village quoi. C'est la fête au village. Voilà. Ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka umu ye yɛrɛ de très près i bɛ taa Wasolo. C'est du 8 au 9 et 10 avril. An bɛ ka taa Wasolo an ka taa tɛrɛbɛsɛ dɔn a yɛrɛ de ko ten k'an ka taa tɛrɛbɛsɛ dɔn. Ka gbɛnsɛn dɔɔni dun. Ka gbɛnsɛn dɔɔni dun. An ka foli bɛ Wasolonkaw ye kosɛbɛ kosɛbɛ à travers Sangare. Ok, en tant que diva de la musique malienne. E yɛrɛ bɛ se ka ladilikan jumɛn de di jeunes ma sisan minnu bɛ ka don musique la surtout caman yɛrɛ bɛ ka umu ladege bi. C'est vrai. Oui. C'est que o bɛɛ ye hɛrɛw dɔ ye quoi. O ye hɛrɛba de. Parce que Wasolonka ko ko sanji bɛ tigɛ diɲɛ kɔnɔ a tɔ bɛ to nkomi ye. Nkomi ye mun ye? Ni san nana sɔgɔma ou bien n'a ma na tile fila nkomi ji de bɛ kɛ binw na. Awɔ. A bɛ mɔgɔw ka jiko nigi da dɔɔni. Awɔ. Donc du coup ne ka souhait numéro 1 ye min ye denmisɛnnin minnu bɛ ka na dege olu yɛrɛ ka tɛmɛ ne kan n'o kɛra Wasolon bɛ bɔ ɲɛnafin na. Awɔ. Umu Sangare bɛ yan a tɛ yen Wasolon bɛ kɛ. Wasolon bɛ kɛ. Alhamdulilayi kunba siribe tun bɛ yan a ye Wasolon latulu a tɛ yen bi mais Wasolon bɛ ka continuer ka latulu kɛ don dɔ la Umu Sangare bɛna kɛ a tɛ yen mais Wasolon bɛ continuer ka latulu jamana bɛɛ bɛ continuer ka latulu kɛ o de ye anw ka souhait ye en tout cas o de ye ne ka souhait numéro 1. Ok. Donc voilà pourquoi j'encourage les enfants qui veulent vraiment m'imiter comme Maïmouna. Oui. Ni yɛrɛ y'o lamɛn. Ne ne yɛrɛ ye sigi ka lamɛn kuma la ne b'a fɔ ko n ba Umu Sangare le kan ni n ba kiyare ne ko n ko sumunudeni an bɛ sumunuya bɔ i la k'i kɛ Sangare. Sangare ye siɲɛ kelen ala k'o kɛ yɛrɛ siɲɛ n y'o de a f'a kɛra ye. ye o a yɛrɛ tɛ sɔn sumunuya ma a ko k'ale ye Umu Sangare de ye. N'i mana voix mɛn n'i ma mɛn n'i ma yɛrɛ ni jɔlen i b'a fɔ ko Umu Sangare de don. Et puis ne virgule a tɛ ɲinɛ a kɔ point a tɛ ɲinɛ a kɔ ne yɛrɛ bɛ se ka ɲinɛ dɔw kɔ mais Mayi tɛ ɲinɛ a kɔ dɛ. Mayi y'a dan de ye. Mayi y'a dan ye an bɛ ala de deli si ni kɛnɛya la. Amina n'a yarabi. ɲɔgɔn fɛn fɛn min b'a fɛ ka Umu Sangare ladege min b'a fɛ ka denmisɛnninw fɛn fɛn b'a fɛ ka kɛ fɛn ye dɔnkili yɛrɛ la sa u ka courage de ta u ka courage ta u kana kiritigiw kun o yɛrɛ olu wolola ka ba min sɔrɔ a la hali sini an bɛ critique hali sini an bɛ neni hali sini an bɛ fɛ mais n'i bɛ baara min kɛ n'o ka di ye ni nenina ni critiquera au contraire ça te donne encore plus d'énergie d'aller en avance. Voilà. Aïe, mais donc on a énergie de un tour maintenant critiquer là. Ah oui. On fait comme ça. Mais c'est ça. La diva la dégue. Ni belle la diva la dégue. Voilà Mali bitanye. C'est clair et net. Parce que ni critique dans la main. Vraiment ça te décourage souvent. Non, il faut pas, c'est le contraire. Ni finalement critiquer, il t'est amélioré. Tu vois, ça fait partir. C'est le prix du succès. Le succès a un prix. Ça fana tɛ se ka kɛ k'i ka di diɲɛ bɛɛ ye ten ko don o don i bɛ beurre ni crème na foyi tɛ f'i ye ben non c'est pas possible. Et puis tu peux pas plaire à tout le monde. Ça c'est vrai. Ala yɛrɛ min y'an dan dɔw ko ko ça il existe dɔw ko ko Dieu n'existe pas. Kira min yɛrɛ diɲɛ bɛɛ danna o kanu kama ale yɛrɛ filɛ nin ye dɔw yɛrɛ ko ko u t'a ka tɔn na donc mɔgɔ i mana kɛ cogo o cogo i bɛ dɔw bɛ f'i ma mais reste comme tu es. Kana changer. Il faut être correct avec toi-même. D'abord, il faut être correct avec soi-même. D'accord. Ni Adamade, ni correct avec toi-même. Il est correct obligatoirement avec les autres. Oui. Et le reste, tu t'en fais la vie avec. Ok. Donc après le festival international du Wasulu, maintenant projet wara obe umubolo. Parce que mo de ninga kuma foma. Odo kuna sigele me jama kele me kanga salon fa avec un reportage que nga téléphone babula avec un film. Voilà ma mamie, voilà, elle a d'autres projets encore, oui. On ne sait pas. Je dis ok, question de Nana tout voilà, ok, question de Nana. Ah, oui. Donc du coup, projet Bembolo. Projet où t'es ban. Mais ni festival Noara et que Covid Noara. J'étais confinée aux États-Unis. Aux États-Unis, oui. Ni kalo woroke. Ni kalo sabake sigili la. Kambolo fla danser. O mabe. Ah. Ko kalo saba o musangare. Ninga chasa de na banade. Chiena. Donc ne wulila ato kalo saba nan kono ka album kelinke. Parce que nga don gon fola ni accompagner ba ma ñaari ara saw baba
Mamadou Sidibé. Lui, il travaillait avec Koumba Sidibé. Donc, Koumba Tagrana allait à Amérique. Si ça, Koumba Nanantanya allait tour Amérique. Donc, je l'ai appelé, j'ai dit, Mamadou, tiens, allez vers Los Angeles. Nanga bien chima, il en sort. Baltimore, anga album de la. Au daro au collé moulente, parce qu'il y avait Corona na bébé sokolo. Au bon lagana. Donc, il y a 3 mois que barala. On a frappé 10 titres du nouveau album Bana Peu, album Prelin Dalindo, avec Corona drone kono. No Bana drone. Corona calmera drone pouf. Donc repoter quoi? Non, repos quoi. Repos tant que ambiseka dans 3 mois 10 titres. Maintenant on fait du secret. Ni mi secret dit secret fouille barako. Mais quand inspiration sur Yoroni Bellatica 10 titres qui est dans 3 mois, c'est pas facile. Ça me donne des inspirations, ça peut me donner des inspirations. Wow. C'est ça. Moi, des fois, moi, je me pose la question. Mais une question, inspiration, tu vois, c'est ça. Oui, c'est parce que tu es né pour ça. Ça, ok. Voilà, au drone. Inspiration, ça peut venir à tout moment. D'accord. Voilà, surtout, je traversé. Oui. Ça m'a donné beaucoup d'inspiration. Il y a une chanson que j'ai créée, qui est dedans. Il y a plein de trucs dedans. D'accord. Ok, ayame. Maro ofana abeke abijaka teme moya ereka. Iwa, o musangari kondo. On ne sait jamais avec où vous en allez. Waouh, on ne sait jamais. Et puis, on m'a mis remarqué qu'à Donglula, toujours, Kamélengoni, tu fais ressortir ça. C'est vrai. Donc, il fait toujours qu'à Wasolo, Ani Dongli reconnaît non seulement et folie là, Kamélengoni Bay, mais na Kumana, Wasolo me fait toujours. C'est vrai. Tu sais que j'ai chanté avec Alicia Keys. Oui. Et voilà, Alicia a fait une révélation de Kenyako. Nene ya me ni voix maintenant on faire kolobe kurkuru chair de poule de bekala mais effectivement ne donc li da nyakoro abisne ka bolo keta kayira na iba bolo kurkuru abi chair de poule soro la voix akuku mais tu fais quoi avec comment tu chantes? J'ai dit je chante traditionnellement, je chante comme mes grands-mères ont chanté dans le Wasolo, je chante comme ma mère a chanté dans le Wasolo. On n'apprend pas à chanter. Enfin, à l'école chez nous. Ah, ok. Non, on t'est à Dongli à l'école là. On t'est en bas Dongli ça y est dans le sens naturellement, c'est vrai. Mais en bas aussi fait. Moi, mon cadre est Wasolo. Donc là, en bas aussi fait. Mais il y a idole numéro 1 Koumba Sidibé. J'ai toujours dit ça. Koumba Sidibé. Parce que ne maman tout termusolo maman ka donc dans la préférée de Kilo. Ouais, ok. Donc elle est idolier. Nega album follow bora wa soro ne maman te songa nega album na me avec Koumba drone ta kala. Donc Koumba drone kumela manga so. Donc du coup elle m'a beaucoup inspiré. Oui, voilà. Donc dans la vie ne m'a inspiré. Ça ne sert à rien de le cacher. Oui. Koumba était une grande. Oui, c'est une grande icône de la musique malienne. Tout à fait. Si c'est un mot d'ori koko kaka foli fina. Atigi maseka yan soro ka sabu ke banin. Malado jakiti. Malado akoko malaka beleni koro koni ya fo umusangare ko malado jakiti beleni koro kabado. Ko wasolo beleni koro. Beleni koro malaro lonko ikuzindo. C'est vrai. Ka jakiti. C'est tellement qui kadaï ay ko parce que pour que c'est kata bani kayorena mais nul ne peut contre la volonté de Dieu atara ali de ne labe ko ako domina aya foko ibena na plateau ka ko aben labe fu falaki ndeisani malado merci ok c'est bon amna na question minna ami fe ka do déjà amna ci émission kunche yoro la kuma chama fora ni message do be ibulu ka lancer sur le festival Fiwa parce que Fiwa c'est le no ko racha quoi malik na foni rebe ka prêter kata Fiwa la o bena janya o bismillah wasolo c'est message mbembolo e ka fo malien be ka bo ça fait des années wasolo be malila donc
an b'u la dɔn an bɛ diɲɛ bɛɛ la dɔn diɲɛ bɛɛ bɛ dɔn k'an ka rythme la mais u kana cette fois-ci u kana ka taga wasolon yɛrɛ kɔnɔ ka taa wasolon yɛrɛ ye wasolon yɛrɛ ça ressemble à quoi c'est quoi parce que mɔgɔ caman b'an juger de loin u t'an dɔn donc u kana wasolonkaw ye u bara fɔlifɛn dɔw bɛ wasolo hali sini a dɔw dɔnnen tɛ yan fɔlɔ mais fiwa b'olu caman sama k'aw layɛlɛ scène podium sanfɛ diɲɛ k'u ye donc an ka fɔlifɛn kɔrɔw bɛɛ o bɛɛ bɛ ye kɛnɛ kan les amis des artistes du wasolo o bɛɛ bɛ ye kɛnɛ kan an n'an ka donso yi donso ngɔni duman o bɛɛ bɛ ye kɛnɛ kan kamalen ngɔni duman o bɛɛ bɛ ye kɛnɛ kan soufflé bon wasolo kɔni n'a fɔra i kɔ dɔrɔn ambiance dɔrɔn de t'a kɛ n'i kɔni ko musique n'i ko artiste yɛrɛ kɔnɔ n'i ko musique Mali kɔnɔ n'i ma wasolo yɛrɛ fɔ i ma kuma yɛrɛ donc an bɛɛ ka jɛ ka taa wasolo yan'an ka émission kun cɛ tanti Umu bobokɛ ɲuman mama Africa mama malienne a bɛna atalaku a cappella duman dɔ k'a ye scène kan mais à savoir ni animatrice kana bɔ ka bi malinyamolu malinyalemba sayade pone malinyalemba malidiara malide nyumanu malibadiara wi malibedi alondola izininda yelena simayera malidugu kono simayera yorobe malibedi asa nekeyera sanuyera malidugu koro sanuyera wasolo malibedia malide mimbe fanfan ubeka jigi malide nyumanu ambeka naso malidiara malinyalema malinyamolu malinyalemba sayade mone ayikalo fote mogoban ni fobe mogoba sangare kononi sabine umumbana nga fote mokosiban feminye janjonge faransita ka sangare janjondi arana fote mokobana ye janjonge Australi janjo sangare janjondi arawi fote mokoba ayikalo fote mokoba ni fobe mokoba Mali kuna fone sabi afana bana peu nga fote mokoba Mali nyaleima Mali diara Mali de nyumanu Mali ba diara wi saya jona de dinye. Merci. Voix m'a changé. 30 ans de carrière. Au secret, amitla kana no yekofe. An balma Mali na foni la jabako an ma fo danti foli mina an boraka la diva malienne la meno ye Umu Sangare. Wasolongo ka Bamako ka Mali beka ama aboraka ka projet o foye album kura ni be sena kana o ye bom ni o be juguya ni korole aya ka projet foye ko mogo ka manmato ko barake o kafse ka manmato ko kanfo o re la diva ka slogan ama foye akambe jen wati were merci.